Burkina Faso France 24 o télé o tigɛla ye jamana kan kibaru min sera ma olu kɔni a yɛrɛ ka fɔ Burkina Faso ye transition ɲɛmani o ye Ibrahim Traoré ale kɔni sɛbɛn dɔ kɔni kɛ k'a yɛrɛ ka fɔ ko France 24 o kɔni teleso ko o kɔni tigɛlen don olu ka jamana kɔnɔna la ka sababuya kɛ ko a bɛ kunɲɔgɔn damadɔ kɔni bɔ ko France 24 mɔgɔw ko olu kɔni taara jatigɛwale taba dɔ ni o kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la AQMI Al-Qaïda au Maghreb islamique o ɲɛmaaba dɔ ka taa u ka kuma barani kɔni tɛnku o la u n'o kɔni ka masala kibaruya dɔw kan. Ni wale min kɔni filɛ nin ye o kɔni ma bɛn Burkina Faso ye jamanakuntigi ma ni o kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko France 24 a kɔni man kan tuguni o kɔni ka jaw olu ka to ka cari olu ka jamana kɔnɔna la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko France 24 ale kɔni tigɛli o daminɛla bi tɛnɛndon na mars kalo tile 27. Ni kumakan kelen ninnu tilala ka tɛmɛ Burkina Faso u kɔni ka jamana telesoba yɛrɛ kɔni na jamana ɲɛmɔgɔ ale ka kuma lasela fɛ. Kuma senfɛ u kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko Burkina jamana ko o kɔni ma segin n'a ye fiyewu ka fɔ ko France 24 kɔni bɛna nin waleya in kɔni kɛ ko sabula AQMI o kɔni ye jatigɛwale jɛkulu ye bɛɛ lajɛlen kɔni sɔnnen don a ma ko mun kɔni ka tɔɔrɔya o bɛ jamanadenw kan ko nka o bɛɛ n'a ta ko France 24 ale kɔni de bɛ ka kɛ sababu ye ka se ka olu kɔni ka hakilinaw ka olu kɔni cari jamana ɲɛfɛ. K'aw hakilila jigin k'a fɔ ko ni hukumu kelen de kɔnɔna la ko RFI ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ tigɛla Burkina jamana kɔnɔna la décembre kalo la san 2022 kɔnɔna la ko ni waleya minnu kɔni filɛ nin ye ninnu ka kuma sɛbɛn ninnu kɔnɔna la o ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ninnu kɔni dabɔla walasa ka se ka bɛnbaliya ka o de juguya Burkina Faso jamana kɔnɔna la ale ni hakilina jugu o kɔni bɛ se ka don jamanadenw kɔnɔna cogoya min na. K'aw hakilila jigin k'a fɔ ko ka kɔni ɲɛ fɛnɛ ko gɛlɛya caman kɔni de bɛ Burkina Faso jamana ale ni France jamana fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ wa o gɛlɛya kelen ninnu de nana ni Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw ye ka se ka France ka finitigilaka minnu bɛ u ka dugukolo kan ka olu kɔni bɛɛ lajɛlen labila ko wa a tɔ minnu kɔni tun bɛ yen nɔ ni o ye u ka finitigilakaw ye minnu kɔni bɛ baara kɛ Burkina finitigilakaw olu kɔni ka cakɛdabaw la ni o ye u ka administration kɔnɔna ye ko sɛbɛn dɔ kɔni fɛnɛ bɔra mun kɔni bɛ a yɛrɛ ka fɔ ko o tɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna taa ka bɔ Burkina Faso kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni nin kalo sa ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko o waati kelen kɔnɔna la karido mars kalo tile 26 Burkina Faso finitigilakaw olu kɔni ye jatigɛwale taba 40 ka olu bɔnɛ u ni na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin waleya in kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko jatigɛwale tabaw olu ka ɲɛmaaba dɔw kɔni de tun bɛ yen nɔ ko olu kɔni tun bɛ réunion na Burkina Faso ale marabolo dɔ kɔnɔna la ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ours ye ko Burkina Faso finitigilakaw olu kɔni de wulila pankuru la ni ka sɔrɔ ka kɛlɛ bin ni jatigɛwale taba ninnu kan o sababuya la maa 40 olu kɔni bɔnɛla u ni na. An balimaw ni kibaru ni tun b'an bolo ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ